Entreprise Janginɛ Samake Construction, ale ye entreprise ye, entreprise min ni a nalen don maliyɛndenw ni tunkarankew lafiyali kama sojɔko la. E maa min bɛ yen nɔ, i ka dugukolo b'i bolo, i b'a fɛ k'a jɔ k'a sɔrɔ i ma tɔɔrɔ, i ma degun ni k'a sɔrɔ a la, i jigi kɛ entreprise DSC Construction ale ye. A bɛ nimisi wasa ni ka o d'i ma. Dugukolo b'i bolo, a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ, entreprise Janginɛ Samake Construction bɛ so planw ni ka olu bɔ. BTP u b'o kɛ, u bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ. O t'a bannen dɛ. E maa min bɛ yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo, luwansew de b'a kɔnɔna la, i tɛ fɛ i ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma sosarako la, o tuma la entreprise Janginɛ Samake Construction bɛ taa i ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo i sigiyɔrɔ la, k'a sɔrɔ i ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la. Aw maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ, aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye, k'a kɛ étage duplex ye, ka plan ɲɛnamaba bɔ a la, entreprise Janginɛ Samake Construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama. O tuma la sa, aw bɛ ka mun de kɔnɔ? Na t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58. U sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu ka gun station Oryx yɛrɛ la cɔyi. Entreprise Janginɛ Samake Construction, o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Bi ye tarata ye, mɛ kalo tile 28, san 2024. Aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkanna ma, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la. Kunnafoni min na aw sigi a kɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se juma ma, nin ye waati seli, a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi, an ka camancɛ fanga jamana ɲɛmaa, n'o ye kolonɛli Asimi Goyita ye, bi ale y'i kunda Safɔkaw olu fɛ yen kan min ni a bɛna taa Sanankɔrɔba. A ye birikiden fɔlɔ min ka o da yen nɔ, min n'o bɛna ɲɛsin centre solaire belebele n'o bɛna jɔ yen nɔ. Bi ta ye Safɔkaw olu ta ye, centre solaire min yɛrɛ ni a bɛna taa fo mégawatt 100 o bɔɲɔgɔnko la. An ka camancɛ fanga jamana ɲɛmaa, a bɛna o birikiden fɔlɔ ni ka o da bi. An ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa, ni o y'u ka état major général ye, ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko an ka kɛlɛkɛcɛw olu kɔni bɛ ka u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka an ka jamana ni ka ale bɔ lakanabaliya o dingɛ kɔnɔna la cogoya min na. O de hukumu kɔnɔna la sa, mɛ kalo tile 23 ka na se a 24 ma, san 2024, an ka kɛlɛkɛcɛw ka larawulili o sen fɛ sa, u taara bɔ karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw dagayɔrɔ kan, dagayɔrɔ min ni o kɔni tɛ fosi ye, u bɛ mugujugu ni ka o dilan o yɔrɔ de la, mugujugu min ni u b'a da maaw ɲɛ ni a kɔni bɛ pɛrɛn n'u ye. O yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na, an ka finitigilakaw kɔni ye garan da karɔgɛlɛn diinɛ tigilama caman o de la, ni ka tila tuguni ka u ka kɛlɛkɛminɛnw ka olu minɛ u la. O kɛlɛkɛminɛn dɔ bɛ tali kɛ mitarayɛri kelen, taga se donsow ka kɛlɛkɛ marifa o fila ma, ale ni mugujugu ni ale bɛ wele ko obus mortier, ka taga se u ka arajo caman, o fɛnɛ minɛna u la, ka taga se u ka bolimafɛn fila ni o ye moto ye, o kɔni fɛnɛ saba o tiɲɛna an ka finitigilakaw olu fɛ. Mɛ kalo tile 24, san 2024 kɔnɔna fɛnɛ sa, an ka kɛlɛkɛcɛw minnu ni olu bɛ wele ko mission DSP, ni o ye destruction sur place ye, n'olu kɔni bɛ tiɲɛni kɛ yɔrɔ bɛɛ de la, o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na, an ka finitigilakaw kɔni ye garan da karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw la Ɲama ale ni Bale, olu ni ɲɔgɔn cɛ sa kilomɛtiri 5 o bɔɲɔgɔnko de don ani Jɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ. An ka finitigilakaw ye karɔgɛlɛn diinɛ tigilama dɔw fɛnɛ ni ka dankari olu la, u ka kɛlɛkɛminɛnw fɛnɛ, u ye olu fɛnɛ caman ni ka olu minɛ u la. O waati kelen in fɛnɛ kɔnɔna la sa, mɛ kalo tile 25, san 2024, u taara Dinanba yɔrɔ kɔni fɛnɛ la sa, mugujugu kɔni tun dalen bɛ an ka kɛlɛkɛcɛw ɲɛ min ni u kɔni sera ka u yɛrɛ bɔ o jan kɔnɔna la Menakakaw olu fɛ yen nɔ. An ka finitigilakaw kɔni ye karɔgɛlɛn diinɛ tigilama minnu n'u ye gara da olu la, u tilala ni ka olu ka kɛlɛkɛminɛnw ka olu fɛnɛ minɛ u la, ka taga se u ka bolimafɛn sen filaw olu ma. An ka finitigilakaw ka ɲɛmaa, ni o y'u ka état major général ye, a ye foli kɛ ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw olu ma ka sababuya kɛ u ka baara kɛ ko ɲuman o ye. Institut national des arts kalandenw olu kɔni bɔra suguba o kɔnɔna la ni an ka jamana marabagaw kɔni ye lakɔliso kurakura ni ka o jɔ ka di u ma Senu sira o la, ni o ye an ka pankurun jigin yɔrɔ kɛnɛba o sira ye. O hukumu kɔnɔna la sa, fɛn min ye lakɔlidenw ni lakɔliden somaw ni lakɔliden karamɔgɔw ye, u bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiyara so kura in ale jɔli la. Nka so kura in kɔni taali gɛlɛya kɛra fɛnba min ye, o de ye bolimafɛnko ye, k'a sababuya kɛ bolimafɛn kɔni tɛ a sira kan. O gɛlɛya bɛ lakɔliden ninnu kan kosɛbɛ. U y'a laɲini an ka jamana marabagaw fɛ k'u k'a lajɛ ni ka bisi kura kɔni di u ma, walasa u bɛ se ka lafiya lakɔliso tagali la. An ka jamana marabagaw kɔni ye dolanci belebele dɔ ni ka o bɔ a ma, dolanci min ni ale tun bɛna dabɔ politisiyɛnw, diinɛ tigilamaw, ka taga se activisiw ni kunnafonidilaw olu ma, min ni u kɔni bɛna fara ɲɔgɔn kan ka dolanciba in ni ka ale kɛ. An ka jamana marabagaw ye a bɔ a ma nin wagati in na. A kun kan ka kɛ mɛ kalo tile 25 tɛmɛnen san 2024 Modibo Keyita o kɔnɔna la, ni o y'an ka dolanci yɔrɔ dɔ ye. Maaw y'a jira k'a fɔ ko ni dolanci in kɔni tun bɛna kɛ sababu ye ni ka fara ɲɔgɔn kan belebele ka o kɛ, maa minnu kɔni ni olu kofɔra, ka se ka bɛn ni kelenya tɔ sinsin olu ni ɲɔgɔn cɛ. Jamana kɔni kɔnɔna la, kelenya ale bɛ se ka sabati cogoya min na. Nka an ka jamana marabagaw kelen ka nin bɔ a ma, maa caman ye ɲininkali kɛ i yɛrɛ la ko mun de kɛra a bɔkun ye a ma. 19 olu fagara maa marafɛntigi lakodɔnbali dɔw olu fɛ. AMAP ale ka fɔ la ko maa ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɔra u sigiyɔrɔ de la ni ka u kunda Kurungan dugu o la, ale ni Seri ni Sɛgɛ, Kanda, Napana ani Mɔkɛ. Ni maa ninnu kɔni fagara ka u to Jalasago, u kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la. Maa minnu kɛra sababu ye sa ni ka u bɔnɛ u ni na, u nana bolimafɛn sen fila o de la. U nana yɔrɔnin min na kɔni sa, maa o maa kɔni tun bɛ k'e tun bɛ ka i lamaga, u ye mugujugu wuli a maa bɛɛ lajɛlen na. Kunun sɔgɔmada fɛ, Bankasa préfet ale kɔni wulila ni ka taa i ɲɛ da yɔrɔ in kɔni ale kan, ka tila tuguni ni ka taga maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ntanyana, ka taa olu kaburu la ni ka taa o lajɛ, ka tila tuguni yanni ani an ka finitigilakaw kɔni bɛ kuma falen falen ni ka o kɛ. Tɛnɛn juillet kalo tile 3 san 2024, Segukaw olu ka fura feereso maaw kɔni bɛ na u ka yɔrɔ ni ka o datugu lɛrɛ 24 o kɔnɔna la, min ni u kɔni tɛna baara ka o kɛ. Ni hakilina in kɔni bɔra SYNAPO, ni o ye syndicat autonome des pharmaciens d'office privé maaw, ka na se SYNAPHAR maaw olu ma, ani syndicat tɔ minnu bɛ pharmacie o kɔnɔna la. U y'a jira k'a fɔ ko Segu kɔni pharmacie si tɛna baara kɛ tile kelen o kɔnɔna la, k'a sababuya kɛ ko muso dɔ kɔni de bɛ yen nɔ. Ale muso in kɔni ka baara ɲɛsinnen tɛ fosi ma ka fura ta ni ka o kɛ conteneur kɔnɔ ka a feere. Furafeerelaw olu ye dama ka sɛbɛn ni ka o don a juguya la kiiritigilamaw olu fɛ yen nɔ. U kɔni y'a minɛ k'a don bɔrɛ la octobre kalo tile 3 san 2023, min ni a kan ka san 2 kaso datugu ni ka o kɔni kɛ. A kan ka sefa wari miliyɔn 1 fana ni ka o kun sara, nka a ye sefa wari 100 ni 50 ni ka o sara. A kɔni labilala. Halisa a bɛ k'a ka waleya in kɔni ni ka o kɛ walasa ka se ka dan sigi a la. Fɛn min ye pharmaciens ye, olu kɔni y'a laɲini ni ka baara ka o jɔ, ka tila tuguni ka damakasi sɛbɛn ni ka o don a juguya la tuguni. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko EDM conseil d'administration maa 5 olu kɔni welela fanga tigilamaw olu fɛ, min ni ɲininkali busamisɛn kɔni o dara u kan. U kɔni groupe ko min ni a bɛ senna énergie ale kɔnɔna la, o de siratigɛ la sa, maa 2 bɛ yen nɔ, olu kɔni minɛna ni ka taa ni olu ye kasobon o kɔnɔna la. Nka baara tɔ olu bɛ senna halisa walasa ka se ka groupe ko in ni ka ale tɔ ɲɛdɔn. Bubakar Tarawele, ni ale ye primature chargé de mission ye n'an ka minisiri ɲɛmaa masurunya dɔ o kɔni don, a yirala k'a fɔ k'a ye bolonɔbila sɛbɛn dɔ ni ka o kɛ an ka finitigilakaw olu juguya la. O kɔni siratigɛ la sa, fɛn min ye wele kɔni bilala a ma ni ka taa ɲininkali dɔw kɔni ka olu kɛ a la, k'a sababuya kɛ k'a ye mémorandum dɔ kɔni ni ka o sɛbɛn. An bɛ taa kɔkan kibaru la. N'an taara kɔkan kibaru la, sud africain maa miliyɔn 27 ni murumuru 6, olu de kɔni ka kan ka taa kalafili ni ka o kɛ mɛ kalo tile 29 natɔ san 2024, ka t'u ka wasaden kalafili kɔni ni ka o kɛ. O kɔfɛ, u ka jamana ɲɛmaa kalafili fana kɔni o bɛ kɛ. An bɛ taa Kɔdiwarikaw olu fɛ yen nɔ. Kɔdiwari jamana ɲɛmaa, ni o ye Alasani Daramani Watara ye, a ka parti maaw kunu olu kɔni ye ɲɔgɔn ye ni ka o kɛ, ɲɔgɔn ye min ni a bolila kan. U y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Alasani Daramani Watara ye, a bɛna kɛ olu ka cɛbɔ ye kalafili natɔ san 2025. Mali kunnafoni jabarani lajɛba, aw tulo garisɛgɛ kɛra nin kunnafoni dama dama de bi ni k'a da kelen kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan. Hakili la, aw ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoniyaw la. N'Ala m'an ka jɔnya jɔ an na, aw ni ne, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini, inshallah, kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan. Aw k'an bɛn don n'a nataw la.